a wele kun tɛ baasi ye baara min bolo dalen do dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musaka ko ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci guwaw ni ɲɔgɔn cɛ. ngonga o y'a kɛ cogo ye. dugutigi nin gɛlɛya waati in na o bɛ sɔrɔ. dugutigi ne bɛ se k'an hakilina di wa. o tɛ baasi ye. n'i y'a dan ne ma dugutigi komi pɔnpe kɔlɔn ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bɛ so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ an bɛ so kɛ dɛrɛmɛ 2 ye dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la. saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya. an cɛ. i musokuntigi jɔn ye wele sitan de wele la. bi m'an wele n'i tura sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten. dugutigi sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne kun o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ. ba sunkalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di. dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la. nɔn tɛ sitan tɛ kalabanci ye. nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ. Basunkalo e filila dɛ nka bi bila faso ka kɛsu de kɔnɔ Basunkalo ni gɛlɛya bi jamana kan a bi ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa a fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛna kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw. o ka kan bari faso b'an ni ko caman cɛ. a b'an ni mun cɛ. hutigɛ ma sunkalo i miiri dɔɔnin dɛ e musonicinin ka jigili kɛra opération ye yan a dɔrɔn bɛ bɔra e kun wa n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye o n'a ɲɔgɔnna camanw. Basunkalo aw ye cikɛlaw ye engrais bɛ di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa. ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa. Basunkalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ nɔn tɛ an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la. a faamuna tiɲɛ na nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama. malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na mali in jɔ anw nɔ la baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ nin ye yɛrɛ dɛmɛ de ye. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo Segukaw fe Dar Salam n'i b'a fɛ ka sa ka kalan kɛ yaasa ka se ka i yɛrɛ dɛmɛ i ka siniɲɛsigi ani ka se ka kalan kɛ taabolo minnu kɔnɔna na n'o olu bɛ u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka to i ka siniɲɛsigi baaraw bɛ se ka olu kɛ kalan mun bɛ yen n'o olu bolodalen don u bolo sa o kɔni ye pano n'o ye pano solaire ye o sigili k'o kalan kɛ plomberie ale ni sokɔnɔna ɲɛgɛnw olu dilanni k'o kɛ karoda o bɛ yen maçonnerie ka taa se peinture bâtiment ma électricité bâtiment construction métallique menuiserie métallique ni menuiserie bois ka taa se nakɔ sɛnɛ ma min ye misiw tulɔli ye bagan mara ka taa se sɛ maraw bɛɛ lajɛlen ma yaasa ka se ka sow fana jɔ so minnu bɛ se ka jɔ bi an ka togodaw la ani ka se ka olu entretien bɛɛ lajɛlen kɛ machinisme agricole ka taa se staff décoration ma transformation agroalimentaire nin bɛɛ lajɛlen bɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la biogaz k'o faamuya k'o dɔngala kari min ye ɲamaw ye k'olu bayɛlɛmali baaraw kɛ fo ka taa se ɲamaw yɛlɛmali ma ka se k'olu kɛ nɔgɔ ye nɔgɔ min bɛ se ka mago ɲɛ yaasa ka sigida kɛlɛli kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen boloda karamɔgɔ jolenw b'u bolo minnu ye kalan kɛ ka kalan faamu n'u yɛrɛ bɛ se fana ka se ka denmisɛnninw bɛ mun kalan k'u kunna ka se k'a lawaleya teliya la nin baara bɛɛ lajɛlen sigilen don u bolo yaasa aw ka se ka ye nin ko in na sa a b'aw senfa berebere ka taa min ye segukaw fɛ Medine min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa tɔgɔ sɛbɛn kɔni olu daminɛna segukaw fɛ yen min ye don o don ni dimanche sen bɔra la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma yaasa aw ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ sa a bɛ nɛgɛjuru sira n'o o ye 76 03 12 23 a bɛ se k'o gosi min ye 66 03 12 23 walama a bɛ se ka bɔlɔlɔ sira fana lajɛ Alassane Traoré min ye 875 ye ka se ka min ye arobase kɛ gmail.com yaasa aw sen ka se ka don u ka kalanko la min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye ale ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi
kalandege ale ni baara ko o ta nasira la an ka jamana kɔnɔna na. Elhaj Amadu Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna. An bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan. An miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ. Min ye Cɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye. An bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye. Bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan Ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. So o ye ale ye san 60 ani kɔ maaw k'olu ta nisɔndiya kɔnɔna na ka taa n'u ye Air Burkina bɛ se yɔrɔ yɔrɔ la baara kɛcogo o ye waso bɔ bi ko in na min ye Air Burkina ye a ma dan o ma koyi nin waati in na ni maa min b'a fɛ sa ka bɔ Bobo Julaso ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Abijankaw fɛ yen o taa ni ka segin o ye 50,000 ani 2,300 ye. O bɛ kɛ Air Burkina ale fɛ yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Bobo n'u b'a fɛ ka taa Abijankaw fɛ yen u ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min Air Burkina a ma dan o ma koyi sigiɲɔgɔnya ɲuman kɔnɔna na maa caman bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ donitaw kɛ min ye Air Burkina ye doni tali hukumu kɔnɔna na sa o kɛlen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi i bɛ fan o fan n'i b'a fɛ k'i ka doni bila ka taa Air Burkina bɛ se yɔrɔ min Wagadugukaw fɛ yen don wa Bobo Julaso don wa Bamako wa Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ani Dakar i dan ye ka nɛgɛjuru sira k'ale kɔngɔ i bɛ se ka 70 k'o dasi min ye 0 fu ni kelen 70 ni 2 u ka bɔlɔlɔ sira fana o bɛ Fɛrɛtiko ale ta na sira fɛ maa minnu b'a fɛ k'u ka donibaw ta ka taa Wagadugu ka taa Bobo Julaso Bamako Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ni Dakar Air Burkina ale y'aw jigi bɔ sabula min ye sigiɲɔgɔnya ɲuman o pankuruso o ye Air Burkina ye san 60 min ye baara ye a kɛcogo a ɲɛnen don u bolo nin waati in na.
ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye. Société énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la. Ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ. Nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na. Ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen. Nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa code ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la. EDM SA ko b'u kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la. N'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ. N'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo Segukaw fe Dar Salam n'i b'a fɛ ka sa ka kalan kɛ yaasa ka se ka i yɛrɛ dɛmɛ i ka siniɲɛsigi ani ka se ka kalan kɛ taabolo minnu kɔnɔna na n'o olu bɛ u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka to i ka siniɲɛsigi baaraw bɛ se ka olu kɛ. Kalan mun bɛ n'o olu bolodalen no u bolo sa o kɔni ye pano n'o ye pano solaire o sigili k'o kalan kɛ. Plomberie ale ni sokɔnɔna ɲɛgɛnw olu dilanni k'o kɛ. Karoda o bɛ yen maçonnerie ka taa se peinture bâtiment ma électricité bâtiment construction métallique menuiserie métallique ni menuiserie bois ka taa se nakɔ sɛnɛ ma min ye misiw tulɔli ye bagan mara ka taa se sɛ maraw bɛɛ lajɛlen ma yaasa ka se ka sow fana jɔ so minnu bɛ se ka jɔ bi an ka togodaw la ani ka se ka olu entretien bɛɛ lajɛlen kɛ. Machinisme agricole ka taa se staff décoration ma transformation agroalimentaire nin bɛɛ lajɛlen bɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la. Biogazi k'o faamuya k'o dɔngala kari min ye ɲamaw ye k'olu bayɛlɛmali baaraw kɛ fo ka taa se ɲamaw yɛlɛmali ma ka se k'olu kɛ nɔgɔ ye nɔgɔ min bɛ se ka mago ɲɛ yaasa ka sigida kɛlɛli kɛ. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen boloda. Karamɔgɔ jolenw b'u bolo minnu ye kalan kɛ ka kalan faamu n'u yɛrɛ bɛ se fana ka se ka denmisɛnninw bɛ mun kalan k'u kunna ka se k'a lawaleya teliya la nin baara bɛɛ lajɛlen sigilen don u bolo yaasa aw ka se ka ye nin ko in na sa a b'aw senfa biribiri ka taa min ye Segukaw fɛ Medine min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa tɔgɔ sɛbɛn kɔni olu daminɛna Segukaw fɛ yen min ye don o don ni dimanche sen bɔra la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma yaasa aw ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ sa a bɛ nɛgɛjuru sira n'o o ye 76 03 12 23 a bɛ se k'o gosi min ye 66 03 12 23 walama a bɛ se ka bɔlɔlɔ sira fana lajɛ Alassane Traoré min ye 875 ye ka se ka min ye arobase kɛ gmail.com yaasa aw sen ka se ka don u ka kalanko la min ye ka waleɲuman dɔ ni ye aw ka wuladafɛ kibaruya ni y'ale sigilen ye kerecɛnnakaw n'o ye katolikiw ye olu ka papuba n'o o ye u ka diinɛkuntigiba ye min sigiyɔrɔ bɛnnen don Itali jamana kɔnɔna ma dugu min bɛ n'o ye Vatican ye olu ɲɛmaw y'a yira sa k'a fɔ ko Ala y'ale ka kalifa minɛ a la bi sɛnɛko o kibaruyaw an n'an da don la an bɛ taa sangaw fɛ yen jɛrɛ min sigira sen kan yaasa malo sɛnɛnaw bɛ se ka kɔkɔrɔma don cogo min kɔnɔna kibaru ale ni Burukinakaw fɛ yen an na olu fara ka se ka kɛ k'aw ka wulada in na ta k'o kibaruyaw bɛɛ lajɛlen k'olu ɲɛfɔ aw ɲɛna. Filɛbaw ni lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila an y'a fɔ a ɲɛna ko min ye Sinabefu ye ale tun ko a bɛ tile 3 baarabila kɛ baarabila ye ale nana dulon u b'a fɔ ma ko suspandi u y'a jɔ
non tɛ o kun kan ka daminɛ tuguni ka taa se fo nin kalo in tile 26 ma o waleyaw nana cogo min na sa sina bɛɛ fo kunnafoni ɲɛmaa bɛ maa bolo n'o ye Adama Siribe ale b'an bolo kɔrɔ yan Adama i ni wula e yɛrɛ dun ayiwa an y'a ye k'a fɔ baarabila min tun n'aw kun y'a boloda ni tile 3 kun don n'a kun kan ka taa wolo tile 5 la o kɔfɛ aw y'a sonsoro sonsoroli nana hukumu jumɛn de kɔnɔna na ni bɛ se ka mun ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna u ka se ka faamuyali k'a ko la an ka militant ni militantu bɛɛ lajɛlen ma fɔlɔ sabula n'i y'a ye grève kɛra réussite ye olu de y'an observé donc an ka foli bɛ ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma voilà mun nana ni sonsoroli kɔrɔ Kasimu voilà o ye sigikafɔ de voilà sigikafɔ caman kɛra c'est vrai que grève daminɛra jeudi vendredi an ta don vendredi la waati mun na sigikafɔw nana wuli o bolodata cayara donc ani jamana ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn ye ka taa se au conseil islamique ma ani mɔgɔba caman wɛrɛw mun da donna a kuma la Kasum, tu me suis? D'accord. Nous, jamana mɔgɔba caman wɛrɛw mun da donna a kuma la ka deli ni fɛnw kɛ mun b'a yira k'a fɔ ko an ka sonsori an ko n ko sonsori tɛ baasi ye mais a bɛ sonsori kanw fana kan voilà o ye ne an ka revendication tun ye 15 points mun ye 15 point 15 an ye bɛnkan sɔrɔ a point 15 bɛɛ lajɛlen na a point 15 bɛnkan sɔrɔla bɛɛ lajɛlen na 100% à 100%. Donc ka sababu kɛ au conseil islamique an bɛ a bureau membre bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ Ousmane Cherif Madane Aïdara ale yɛrɛ la a n'a ka bureau membre bɛɛ lajɛlen ka taa se an ka autorités ma ministre de la fonction publique et de dialogue social ka taa se premier ministre ma hali président de la république yɛrɛ Assimi Goïta an ka foli bɛ s'u bɛɛ lajɛlen ma sabula bɛɛ wulila k'i cɛsiri solution bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogoya min na ani DNT yɛrɛ directeur national ayiwa aw ka laɲini 15 la kuru kelen bɛ yen maa caman bɛ ka an ɲininka o la o de ye k'a fɔ sa aw ka jɔɲɔgɔn minnu bɛ yen n'olu minɛna n'u bɛ kiiri tigilamaaw bolo aw ko ko aw ye wasa sɔrɔ o la olu dun ma bila fɔlɔ oui Kasimu Mali ye jamana mun ye Mali ye sigikafɔ jamana de ye silamɛ jamana de don donc an ka autorités an ye kibaruya jɛnjɛn sɔrɔ ka bɔ u yɔrɔ la k'a yira an na k'a fɔ an ka mɔgɔw u bɛn'u libérer dans un bref délai t'a dɔn u bɛn'o fɔ cogo min na bamanankan na waati surumani kɔnɔna na voilà waati kunkurunin kɔnɔna la ko justice ko don justice tɛ fɛn mun ye tile kelen ko tɛ donc k'an ka waati kunkurunin d'u ma an ka mɔgɔw bilali la donc mɔgɔba mun don an danayamɔgɔw de don surtout an ka autorités don an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw de don n'olu da donna fɛn fɛn na an b'a ye k'a fɔ vraiment o tɛ ma o de kosɔn bi mɔgɔ caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka ko dɔ dɔrɔn wulira mais mɔgɔ ninnu ma bila c'est vrai u ma bila mais an kɛlen don ka kunnafoni cɛncɛn sɔrɔ ka bɔ autorités yɔrɔ la k'a fɔ u bɛna bila waati kunkurunin kɔnɔna la ayiwa o danaya fana de kama an fana y'a wuli ayiwa Adama an b'a dɔn k'a fɔ kuru kɔni tun ye 15 ye tiɲɛ don nin tun ye laɲini ye min tun ma aw ni kan kosɛbɛ a tɔw a ye wasa sɔrɔ mun na tɔndenw ka hɛrɛ b'o la wa tɔndenw ka hɛrɛ b'a bɛɛ lajɛlen na parce que yanni k'a fɔ yɛrɛ ko an ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ye vendredi o tun y'a sɔrɔ déjà point 12 an yɛrɛ tun ye bɛnkan sɔrɔ olu la déjà DNT niveau la a tɔ kun tora 3 ye sa kɛ voilà ni discussion tun bɛ ka kɛ DNT la donc point 3 de tun bɛ yen o point 3 o de tun ye blocage kosɛbɛ n'u y'an ka mɔgɔ 2 mun minɛra olu bilali ko ka taa se Ibi Farmu mɔgɔ 158 mun gɛnna ale ni an baarakɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen ale fana bɛ baara kɛ station na Jalo donc a n'ale ka licenciement bon bɛnkan sɔrɔla nin 3 bɛɛ lajɛlen na dernière minute la vendredi don donc gouvernement bɛna sen don yaasa nin bɛɛ ka ɲɛnabɔ sa kɛ pardon ngo gouvernement bɛna sen don yaasa ninnu bɛɛ ka se ka ɲɛnabɔ quoi voilà gouvernement min sen don la o ye diyagoya ye parce que a wulira olu yɛrɛ bonya de kama a n'olu ka engagement de kama donc an bɛ a bisikiya k'a fɔ bɛnkan mun n'an y'an bolonɔ bilala a bɛnkan fana bɛ bɔ a sira fɛ sabula mɔgɔ mun don an dalen d'u la o de kɛra sababu ye n'an y'a wuli
Awa Sidibe ewe ko in bɛɛ lajɛlen kalama e b'a ɲɛ a bɛɛ bɛ ka kɛ e ɲɛna. Maa caman ko secrétaire général k'ale ma ye kɛnɛ kan bɛnkan kɛnɛ kan ko mun bɛ yen Amadu Ba. Allo? Oui, maintenant Ngo maa caman ko secrétaire général Amadu Ba k'ale ma ye bɛnkan sɔrɔli kɛnɛ kan ko mun bɛ yen. Parce que ayo kuma caman mi ye réseaux sociaux sanfɛla la. Souvent dɔw bɛ mɔgɔ la yɛlɛ quoi. A y'a ɲɛfɔ dɛ. Jamana in na n'i tɛ kuma maaw ka nkalon min si t'a la dɛ. Siga foyi t'o la. An b'a yira an ka militants na fɔlɔ ani an ka militantes, c'est ce qui est plus important. Ka yir'u la k'a fɔ ko foyi tɛ Amadu Ba la, il se porte très bien. Basi foyi t'a la. C'est vrai, accord bɛ signé don min na Amadu Ba ma ye image la. A ma ye télé là, c'est vrai, parce que a tɛ Mali kɔnɔ nin waati in na. Donc a bɛ mission de la. A bɛ jamana kɔ kan. A bɛ jamana kɔ kan. Grève daminɛra jeudi, o jeudi kelen na an ka secrétaire général voyagera. A tɛ Mali kɔnɔ, o de y'a to. Bon Sinabefu yɛrɛ fana ye jɛkulu mun ye. Nous on est organisé, très bien organisé. Amadu Ba mɔgɔw de b'ale ye. Amadu Ba ɲɔgɔn baden de bɛ Sinabefu kɔnɔna la. Ali Keita mun n'ale ye signature kɛ. Keita même mɔgɔw ka lajigin a la Ba ka arrestation fɛ. Keita tun bɛ Genève. Jakite de y'a signé. Donc c'est pour dire que relève préparez de Sinabefu là. Ani kɔlaso ninnu. Voilà, relève préparez de, on est tellement organisé. L'absence d'une seule personne au tise ka kɛ blocage Sinabefu là, ce n'est pas possible. Donc foyi tɛ Ba la a ka kɛnɛ a tɛ Mali de la a bɛ mission na. Foyi tɛ Ba la a ka kɛnɛ ka tɛmɛ mun yɛrɛ b'a fɔ la ko a disparulen don. O kɔni olu ye kumaw ye vraiment mun bɛ mɔgɔw la yɛlɛ. Est-ce que Ba bɛ se ka tunu jamana nin kɔnɔ Mali kɔnɔ yan ko Sinabefu k'i sigi k'i ma k'o kan. Kasum Tarawele mɔgɔ caman i kan k'o question yɛrɛ poser i yɛrɛ kun. Donc foyi tɛ Ba la a ka kɛnɛ wa ka mun yɛrɛ da jama kulo kan mun yɛrɛ ye tiɲɛ ye. Malgré que Ba tɛ Mali kɔnɔ a bɛ mission na an ye décision ta ani Ba an y'a bɛɛ coordonné téléphone na a décision kelen ma taa ɲin'a ma a b'a bɛɛ kalama même an bɛ wuli waati min na k'a fɔ k'an bɛ taa se au conseil islamique la ani Ba ye mun kɛ téléphone na a bɛ minute 30 bɔ an bɔra yen an taa yan'an ka taa primature la ani Ba ye mun kɛ téléphone na a ka ca même autorité caman bɛ yen mun ni Ba n'u échangera téléphone na. N'a fɔra k'a tununa an b'o fara yɛlɛ kow kan foyi tɛ Ba la il se porte très bien Kasim. Ayiwa kumakuncɛ kuma jumɛn b'i bolo sabula sini kɔni de baara bɛ ta kosɛbɛ. Grève yɛrɛ kɔfɛ sa baara tako ɲuman sini mun welewele kan bɛ yen ka ɲɛsin tɔndenw ma. Kasum kuma laban bɛ yen. N bɛ segin k'o de fɔ Sinabefu ka point fort. C'est nos militants et nos militantes. An tɛ sigi olu foli la. Parce que n'i y'a mɛn Sinabefu, c'est nos militants et nos militantes. An b'u fo vraiment u ka accompagnement la. K'a yir'u la k'a fɔ ko baara daminɛna depuis samedi, lundi sini n'o ye mardi bɛɛ lajɛlen ka taa baara kɛ a kɛcogo kɔrɔ la. An bɛ foli bila ka ɲɛsin an yɛrɛ ka autorités ma, ka foli bila ka ɲɛsin au conseil islamique ma à sa tête Ousmane Serifou Madane Aïdara u bɛɛ ka implication na. An bɛ fɛn kelen min fɔ jamanadenw ɲɛna Sinabefu ka objectif tile kelen o ma den ka kɛ k'u ka jamana bila gɛlɛya kɔnɔ. An ka objectif tile kelen o tɛ ka taa grève la. Ngo syndicaliste yɛrɛ b'a fɔ seere ɲuman ye comme on appelle la patron ni anw yɛrɛ ma. Parce que toujours on doit avoir vraiment une solution avant d'aller en grève. N'o de kɛra échec ye o de b'an bila ka taa grève la. Sinon Amadu Ba a n'a ka bureau membre ma si tɛ ka ko mun ka objectif ye tile kelen d'aller en grève. On a tout fait pour que an kana se ka taa nin grève la. Mais malheureusement il fallait. Donc an b'o yafa ɲini kɛ an ka clients fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kasum Tarawele parce que Madu ka compte kan ka sɔrɔ banque dɔ la. Alors donc an bɛ yafa ɲini kɛ an ka clients bɛɛ lajɛlen yɔrɔ la. U ka da la k'a fɔ juguya tɛ an tɛ maa si juguya la wa an tɛ se ka kɛ mɔgɔ si juguya la. Anw ye jamanadenw ye an ye syndicalistes de ye wa an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye o ye k'an ka baarakɛlaw ka u ka droits défend. Hali mɔgɔ kelen kungo Sinabefu la. An t'a ta k'a bila tiroir kɔnɔ en plus forte raison mɔgɔ fila fo ka taa se mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 58 ka taa se mɔgɔ wɛrɛw ma k'a fɔ k'olu bɛ difficulté kɔnɔna la anw yɛrɛ ka jateminɛ la binkɛr'u kan Sinabefu bɛ se ka sigi k'u lajɛ mɔgɔw ka essayer k'a faamuya dans ce sens là sinon nous on n'est pas contre personne précisément la transition. Amadu Ba ne peut pas être contre la transition, ce n'est pas possible.
beaucoup de beaucoup là. Cette tranche là, ça m'a donné pas même. Awa, si tu veux ami fo. Ah ouais. Si na be fu tono amu bela jele fo ananya ma mi Sénégal defroke na nana. Ah oui. Kaka. Ni ko ne national ma ko c'est comment on appelle. Ne ma fo de sogel do ko. Ni ko ma ko il est defroqué, on peut faire defroqué quand. Moi aussi, je me nomme Adama Sidibé, sénégaliste defroqué. Sidibé. Merci beaucoup. Merci. Et Traoré. Wa Sidibé. Merci. Ame segi kana nga kibaria to la sa minye jamana konna na ni muye syndicaliste ka secrétaire à la communication no sinabe fi banku ni warmara yoro uluka to kumala selado ama foka wala mando akala seli o ketuko nyumana kiwara to nasra fasa keba amta nga jamana konna na minye maworo ore koni o fatura kurudo dafrili sefe yafo ila ka ofei ma kele o de sera ka bɔ ala min ye kurun ye sa a yera ka fɔ sa ko kurun ŋɔni ale dingilangala sangarani o sanfɛ bugudalenga daga kɔnɔna na min ye yalankɔrɔ solobakaw fɛ kilomɛtiri 45 keba o de b'a ni yanfoyila dugu cɛ birigadi min bɛ n'o ye yanfoyila birigadi ye olu kɔni kibaruya dalen o tulo kan sa olu senfa ka taa waleya in bɛɛ lajɛlen jateminɛ u kɔni y'a ɲini dugudenw fɛ u k'u hakili t'u yɛrɛ la nin waati in na sabula min ye ba ye a ma jigin i n'a fɔ maaw y'a miiri cogo min keba fan caman fɛ a bɛ lingila an ka kuma tɛ nin waati in na denmisɛnninlakaw minnu bɛ taa kurunko ninnu ni badakow la k'u k'u kɔlɔsi u la u k'u la kɔlɔsi kosɛbɛ jida kɛrɛfɛlaw la kurun 5 minnu fana bɛ minɛnw ta keba i bɛ moti dɔn moti dangan da la min ye kurun 5 ye tasuma mɛnɛna o la koyi tasuma yi ale mɛnɛna juma tɛmɛnen seerew ka fɔla sa tasuma kɔni tobilikɛla dɔ de sa kurun kɔnɔna na ale ka tasuma de filɛ nin ka taga kurun wɛrɛ taji bɛ kurun min kɔnɔ ka taa o mɛnɛ koyi keba min ye kurun 4 ɲɔgɔnna mun dulonnen don ɲɔgɔn na olu bɛɛ lajɛlen ka ban taji yɛrɛ min tun b'a kɔnɔ n'o ye taji barigo 20 ye olu fana bɛɛ lajɛlen jenna tiɲɛ don ko maa ni ma to ko in na i n'a fɔ an ye kibaruya sɔrɔ cogo min nka marchandise n'o ye karayogow ye olu kɔni tun bɛ kurun ninnu kɔnɔna na olu fana bɛɛ lajɛlen jenna motikaw k'a ɲininen fɛ sa u fana ka hakili sigi kɛ nin waati in na min ye tasuma keba tasuma ni taji kɔni n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunbɛcogo t'o la dɛ tiɲɛni kɔni a barika bonyana kosɛbɛ sabula min ye taji barigo 20 ye o bɛɛ jenna minɛnw caman fana jenna waleya in senfɛ keba an bɛ taa kokiri bozo olu ka jamajɛ yɛrɛ jɛgɛmɔ o tun bɛ yen kokirikaw olu ka dugudenw dɔrɔn tun tɛ nin kɛnɛ kan dɛ maa bɛ yen k'o ye jɛgɛmɔna ye kokiri lamini bɛɛ lajɛlen na u bɛɛ lajɛlen nana ɲɔgɔn sɔrɔ yen min ye jɛgɛmɔba in ye sa wolomasiri tabaw yɛrɛ tun bɛ yen ka lakɔlɔsili kɛ sabula min ye o don ko a ɲɔgɔnna tun kɛra numu bozokaw fɛ yen olu ta kun kɛra kasara ye nka n hakili la k'a fɔ bi numu bozo kɔni lafiyalen don kosɛbɛ nka min ye kokiri ye keba k'i kun kan ka kɛ yen han u ko k'u ye salen sɔrɔ k'a ka bon ni e ye k'a kana n'a kunkolo ye k'ale bɛ yen ne fɛ le moteur sangaw ka cɛ ka kuma ko le moteur k'a kana moteur d'ale ma donc min ye kokirikaw ye an b'u fo k'u waleɲuman dɔn nin waati in na sa an bɛ to sɛnɛ ni baganmarako hukumu kɔnɔna na baara bɛɛ lajɛlen kun cɛlen keba ni fala ye olu y'u ka mikoro jɔ maa dɔw da la an ka jɛ k'olu ka hakilinaw lamɛn. ne ye Amede Kamate officier iri min bɛ Segu directeur général don ayiwa ka kɛɲɛ ni baara ninnu ye ne yɛrɛ ye min faamuya interprofession ani officier ka fara coopérative kan u ye lajɛ min kɛ lajɛ min don contractualisation a kɛ kun ye jumɛn ye an minnu bɛ malo baara la an bɛ se ka sɛnɛkɛlaw bɔ nɔgɔ la cogo di donc tile 2 in kɔnɔ an ka baara bolo olu kan donc laɲini minnu kɛra mun ye contractualisation ye sɛnɛkɛlaw bayɛlɛmakɛlaw ani a tɔw minnu bɛ musakaw bɔ n'o ye bankiw ye n'o ye microfinance mɔgɔw ye olu bɛ se ka ɲɔgɔn dafa cogo di
pour que Sénégal ka bɔ nɔgɔ la ne yɛrɛ fɛ baara in bolila o de kan faamuyali caman sɔrɔla a la k'a sababu kɛ jumɛn ye mɔgɔw ye ɲɔgɔn faamuya ani baara kɛcogo ɲɛna an bɛ min laɲini kɛ mɔgɔw fɛ sa u ka se ka kɔmasegili kɛ kɔmasegili min don ni min segira i ye min faamu a fɔra cogo min i ka se ka o lase a lase cogo la donc ne yɛrɛ kɔni fɛ baara ɲɛna ni ko in waleyara ka ɲɛ a b'a to sɛnɛkɛlaw a b'a to minnu ye bayɛlɛmali kɛ a b'a to microfinance ani banki mɔgɔw acteurs bɛɛ u bɛɛ bɛ se ka u ka nafana bɔ ni baara in na malosɛnɛ in na ne yɛrɛ ka faamuyali baara ɲɛna ani an ka se ka a waleya o b'a to bɛɛ bɛ taa sɔrɔ a la. Ne tɔgɔ Aliyu Badara Sajan Fofana ne bɛ baara kɛ ni assurance FG ka lasigiden ye Bamakɔ. Ne ye min faamuya la ni hakilina ye min ye agriculture contractuelle ye fɛn dɔ min bɛ se ka sɛnɛkɛla wasa min bɛ se ka sɛnɛkɛla n'a ka baara ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen wasa u bɛɛ hakili sigi baara kɔnɔna la pour que yarabi dun ka fa ka sabati. Musaka sɔrɔ n'o ye banki ta sira ye je pense que an y'a fɔ cogo min na fɛn min don ni bɛɛ lajɛlen ye i ka hakɛ dafa min ye banki ta ye o ka sɛnɛkɛla garanti ka nafolo d'a ma pour que a ka se ka taa a ka engrais san k'a ka sumasiw san ka baara kɛ sannikɛla ka na ka production san ka hakili sigi d'a ma ko production bɛ sɔrɔ rendement bɛ sɔrɔ assurance ka na min ye anw ye k'a fɔ ko ni rendement sɔrɔla a ma sɔrɔ assurance bɛ jɔ ni dɔ ye pour que sɛnɛkɛla ka kɔmasegin dɔ k'a ma ni tiɲɛni kɛra n'o ye ji caya ou bien bubaga ka tiɲɛni bon n'i y'a mɛn ko assurance adage dɔ b'a fɔ ko sans les assurances New York ne serait pas New York n'a ye o jamana nin jateminɛ bi n'i y'a ye a jamana bonyana mɔgɔw de kariyara ka wari don fɛn na mais ka u assurer kɔfɛ k'a fɔ ko ni tiɲɛni donna u ka wari a tɛ kɛ tiɲɛniba ye donc assurance fɛnɛ nakun y'o de n bɛ wari bɔ ka taa don sɛnɛkɛfɛn na bi changement climatique bɛɛ b'a kalama o wagati kɔlɔlɔ a ma dogo mɔgɔ si la kɔlɔlɔ min an t'a maîtriser la mais an assurance an ka baara fɛnɛ ye ka risque ta mɔgɔ min bɛ fɛ ka a ma don a la o ye kelen filanan n'i y'a mɛn i bɛ ci kɛ kɛnɛya sabatilen b'i bolo produit maladie d'assurance fɛnɛ b'an bolo min fɛnɛ bɛ sɛnɛkɛla ka furakɛli ta 100 o 100 assurance bɛ 100 ta musaka bɛ daminɛ 400 kalo o kalo sɛnɛkɛla bolo pour que n'a y'o sara a bɛ kɛnɛya bɛ sabati a ye. Faamuya sɔrɔla o ko la kɛnɛ kan yan. Faamuyaliba sɔrɔla la question posera faamuyaliw sɔrɔla ni ala sɔnna n'an bɔra yan nɔ an bɛna taa baara wɛrɛ kɛ pour que arabi sɛnɛkɛlaw an ka gɛrɛ u la ka a las'u ma inshallah. Sulemani Danbɛlɛ Tonga fani ngomini na bon ne min faamuya la baara a kɛcogo ɲɛna yɛrɛ de a ɲɛna a jɛla anw kɔni a fɔra cogo min na n'a kɛra ten o kɔni ka d'anw ye ne ye min faamuya la kɔni a fɔra fɔcogo yɛrɛ min na u ye min fɔ u ye taasira ɲumanw yira an na sira minnu ka ɲi u ye jira an na an ka t'o sira fɛ ka ca la n'an t'o sira fɛ alhamdulillah i bɛ se ka y'o la o kɔni ka di anw ye bon anw coopérative ka jɔyɔrɔ bɛna kɛ min ye ka cɛsiri ka baara kɛ ka malo ɲuman sɔrɔ bon ka kɛ sababu ye ka jamana ka bɔ an numa a la parce que tiɲɛ yɛrɛ anw ka cɛsiri ma dan an dɔrɔn ka sɔrɔ dɔrɔn ka fɔ jamana ka dɔ sɔrɔ a la o ɲɔgɔn hakilila kɔni nka an bɛ jɛmɛba jɛkulu den ninnu komi baarakɛminɛn ko yɛrɛ nege de bɛ anw na baarakɛminɛn tɛ kɔn labɔ dɛ a dusu b'an na kɔni nka ni baarakɛminɛn t'i bolo a ka gɛlɛn ka ko bɛ kɛ daasi la dɔɔnin dɔɔnin nɔgɔ b'a la bon dannikɛ mansin fana b'a la maloda mansin o fana b'a la i y'a ye bon anw tɛ kɔni ka kɔ kɔni ka d'an ye n tɛ caman da la caman da la yɛrɛ de ko n'o tɛ kɔni kɛla o kɔni ka d'anw ye awɔ kɛnɛ b'anw bolo kɛnɛba yɛrɛ de b'anw bolo an ka yɔrɔ la nka a yɔrɔ de ma se ka basigi fɔlɔ an ka yɔrɔ ma se ka basigi fɔlɔ dɛ parce que an kɔni bɛ sɛnɛ kɛ nka an ma se ka sigi fɔlɔ dugukolo ka fɔlɔ k'a fɛn ka kan nka an bɛ sɛnɛ kɛ kɛnɛ kɔnɔ ka da an ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlen ma jɛna nin ye ne ta nin ye ne ta nin ye ne ta ye o ma kɛ fɔlɔ an na tɔ kɛ cogo min na ka kɔrɔ an b'a kɛ ten kɛ san dɔw bɛ kɛ cogo min na an b'a kɛ ten n'ala sera kɛ sababu ɲuman ye peut-être ɲinan sɔmi ɲɛna u bɛna an sigi an ka foro la wa an kɔni dɔ fɔlɔ nka ka d'an ye an ka sigi an ka foro kɔnɔ minnu ye nin kɛnɛ sigi ala k'an b'a ɲɔgɔn na caman ma
fɛn ma mɔgɔw na tɔgɔ sɔrɔ ko ne t'a tɔgɔ sɔrɔ kɛnɛ sigi wuli sigi ko ɲuman wuli ko ɲuman kɔni alihamudulila an kɔni ye nisɔndiya sɔrɔ a la ala ka ma ɲɔgɔn na caman ma ala ka kunkɔrɔtɔw dan bɛɛ ma ala ka hakili ɲuman ni bɛɛ ma parce que jamana in bɛ bɔ sira o sira fɛ an ka tɔ o ye an bɛ hakilila ye o ye ne yɛrɛ kɔni hakilila ye awɔ ayiwa nin kun ye sɛnɛkɛlaw olu hakilina ye OPIB ale ka jɛrɛ kɛnɛ kan an balimamuso dɔ parti politique ko la ale fana y'a hakilina bila ka na an ma kɛba ale ko ale miirina na kɔni parti politique olu bɛ se ka bɔ yen min ye baara ye yaasa ka se ka kɛ ka ɲɛ an bɛ taa faransikaw fɛ yen yaasa ka se ka ale hakilina sɔrɔ. Kori baasi tɛ denbaya ka kɛnɛ ni baasi t'aw la ala ni ce an fana bɛ yan an bɛ ala tan baasi foyi t'an na tile filɛ na an ɲɛ b'a la Mali ka kalan parti politique ko la ne hakilina parti politique a bɛ ci po ka sɔrɔ magama kɛ constitution na parti politique mun y'a nati démocratie depuis démocratie mana o y'a sɔrɔ Mali bi an bɛ fɔɲɔ ta an bɛ fɔɲɔ bila démocratie kun bɛ anw fɛ yen ka sɔrɔ parti politique tɛ vote kun bɛ kɛ anw fɛ yen ni bɛlɛw ye a ma k'anw tile la a ma k'anw bɔ tile la a ma k'anw fɔ tile la mais a kɛra an ye denmisɛnnin y'o ko la mais histoire fɔra an ye ka sɔrɔ kɛlɛ ma kɛ woyo ma kɛ u b'u sigi k'u ka ko kɛ anw yɛrɛ fitininamaw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ni problème bɛ dugu kɔnɔ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dugutigi fɛ yen aw bɛ kuma bɛɛ bɛ hakilina fɔ mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 olu hakilina mana kɛ kelen ye a jara dugutigi a ma diya dugutigi o bɛɛ bɛ to hakili kelen na in fɛ ci bɛ ɲɛnabɔ dugu bɛ jɔ ka ɲa mais parti politique nana Mali la u ye mun baara de kɛ 300 parti politique 300 jɔn de bɛ yen k'a fɔ ko baara da bɛ ne bolo mɔgɔ fɛn fɛn bɛ n ka parti la a bɛɛ bɛ baara kɛ a bɛɛ b'a dahirimɛ sɔrɔ n ka parti la Mali kɔnɔ a tɛ yen hali sugu jɔlen t'u bolo u ye mairiyaw kɛ ka députéyaw kɛ sugu jɔlen t'u bolo k'a fɔ k'u ka mɔgɔw bɛ taa fɛɛrɛ kɛ k'u yɛrɛ ka dɔɔni sɔrɔ u yɛrɛ a tɛ yen an ye parti ye minnu na ne ko an tɛ se k'an sigi an k'olu lajɛ wa n'an yɛrɛ da tugu démocratie tɛ Mali la dɛ kɔnɔsikarati de bɛ Mali la kɔnɔsikarati u ye mun ye si n t'a dɔn b'a fɔ cogoya min na u bɛ wuli an kama dɔrɔn an fantanniw mun ka d'u ye u b'a kɛ u mana wuli u bɛna u jɔ an musow da la ka safunɛni d'a ma ka machine d'a ma ka san 5 k'o kɛ k'an nun biri sisi la an kunkolo tɛ se ka wuli o parti tɛ Mali la k'a fɔ k'i ye hɛrɛ da maliyɛnw kan kana hɛrɛ da maliyɛn bɛɛ kan mais minnu donna i nɔfɛ i ka hakilina bato o parti politique min ye hakilina b'olu la Mali kɔnɔ ni mɔgɔ bɛ se k'u nɔ dɔn ka fanga ɲini kɔ o dɔrɔn de y'o hakilina ye ka fanga ɲini u tɛ fanga sɔrɔ an tɛ lafiya wa n'u ye fanga sɔrɔ ka don woni kɔnɔ dɔrɔn mankan bɛ suma u bɛ place de kɔ place dun tɛ place tɛ Kasim Traoré a bɛ ɲɛna janfa min bɛ Mali kɔnɔ janfa min bɛ dafɛ jamanaw bɛ ka janfa min ta k'a ɲɛsin Mali ma a bɛ ɲɛna ni maliyɛn den t'a la janfa bɛ réussir yan ni maliyɛn den t'a la janfa bɛ réussir yan ko maliyɛn denw de b'a la u kɛlen don ka maliyɛn denw de ta k'olu k'u ka kɛlɛkɛ bɛrɛ olu ka Mali lasegin kɔ ka parti politique ci po ka sɔrɔ magama kɛ an ka constitution la wa maga tɛ kɛ an ka constitution na depuis parti politique minnu o y'a sɔrɔ constitution bɛ yen parce que e tɛ jamanakuntigiya kɛ ka sɔrɔ hakilina don tigi la o politique ye mun ye ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka dɔrɔmɛ 1 kɛ dɔrɔmɛ 2 ye ka jamana yiriwa an ka parti politique u y'o kɛ fɔlɔ wa Musa Mara min ale ye premier ministre ya kɛ fo bi taama mɛnɛ sisi ma bɔ nka o bɛɛ la a bɛ jarabi jugu la ne kɛ hakilina k'a ci po k'a yɛrɛkɛ hali parti yɛrɛ kuma kana fɔ Mali la pe wa o t'an bɔ démocratie la o t'an bɔ démocratie la k'a fɔ ko Mali tɛ démocratie jamana o t'an bɔ a la o jamana tɛ yen n'a b'a fɔ a ma ko démocratie ko parti politique tonnen don ka tɛmɛ Mali kan an dafɛ jamanaw yɛrɛ filɛ
an ka parti politique be farna ka boka kuma min fo wallahi a be kenyana ku kungolo ti ne de wallahi a be kenyana ku kungolo ti ne be sigi ka meri ne ba fongo sigi kungolo bi parce que horonya tin bli horonya de tin bli dambe be ka tunu ko masa iba do kuma kame ka be kenyana ko semetu kungolo la ne ka tunai unche baraji Ayiwa Keba bi sɔgɔmada in na k'a fɔ bi tile yɛrɛ bɛɛ lajɛlen labɔlen don ni kibaruya min ye o ye Église catholique ɲɛmaaba n'o ye pape ye ale ka fatuli diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen ye kibaruya in mɛn bi sɔgɔmada in na pape yo Keba Argentine ka don han a pape tɔgɔ ye nin n'o tɛ tɔgɔ Argentine ka tɔgɔ in o fana bɛ a la san 12 Keba a y'o de kɛ papiya la Vaticankaw olu fɛ yen n'o ye Itali jamana dugu dɔ ye papu bi diɲɛ bɛɛ lajɛlen masakɛbaw u bɛɛ lajɛlen bɛ ka foli ta ka ɲɛsin a n'a somɔgɔw ma ni Église catholique maaw ma ka kɛ ni a ka fatuli ye bi Ala y'a ka kalifa minɛ a la nɛgɛ kanɲɛ 7 tɛmɛnen miniti 35 ye a yɛrɛ maa min bɛ sa n'o o ye Cardinal Paref ye ale de bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ko bi su in na nɛgɛ kanɲɛ 20 waati Keba a su u bɛna o bila min ye Vatican u yɛrɛ ka Église ba in kɔnɔ tasibilaw olu ka daminɛ chrétien diinɛ maaw kɔni bɛ tasibila la fan bɛɛ lajɛlen fɛ papu ka janaja don u m'o fɔ fɔlɔ nka min ye a sigiliko ye Keba maa min kan ka bila a nɔ na o tibitabaw olu fana bɛna na daminɛ sabula cardinalu olu de bɛna na ɲɔgɔn ye ni sisi kɛra finma ye Keba o kɔrɔ maa ma sɔrɔ han nka n'a kɛra jɛman ye o kɔrɔ ko maa sɔrɔla a bila papu nɔ na wa sigilen ale fana bɛ kɛ ni bolokɔrɔta de ye nka bolokɔrɔta bɛ kɛ ni sɛbɛn min ye o ti bɔ n'o ye dɛ kalika siyɛn de bɛ kɛ a bɛ kɛ gundo min na o gundo bɛ to maa minnu y'a kɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ maa si tɛ bɔ ka taa fɔ kunnafonidilaw ɲɛna an y'a dɔn ta an y'a bɔ ta nka kɛcogo bɛ kɛ cogo min na u b'o fɔ min ye ni maa ma falen kɔni ye sa diɲɛ jamanaw olu maa caman kɔni ye tasibila kɛ a ye ka ɲɛsin ale ka somayɛlɛmali ma République démocratique du Congo maaw olu ka ministre min bɛ yen n'o b'u ka sariya ko kunna kɔsa ko min ye Joseph Kabila ye ni ale yɛrɛ n'a nɔfɛmaw caman nin waati in na k'u bɛ munumunu salo la u ka jamana kɔnɔna na min ye Urandakaw fɛ yen k'a kun taari yɛrɛ sɔrɔ yen ani M23 maaw ye ɲɔgɔn ye ale maa min yɛrɛ kun bɔra jamanakuntigi la n'a kun taari sigi Afrique du Sud kaw fɛ yen Keba k'a segira ka na koyi minisiri ko sa ko Joseph Kabila n'a nɔfɛmaw bolominɛn bɛɛ lajɛlen ko k'a bɛɛ lajɛlen sasa ka bɔ u bolo waleya in kɛkun ye min ye ko kana taa ye a ko la Burkinakaw fɛ wulikajɔ bɛ sen na wulikajɔ min bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi k'a fɔ ko o kun bɛna kɛ fangadaraki ye fangadaraki in kɔlɔlɔ bonyalen don bi min ye wolomasiri taba ɲɛmaw ye olu bɛɛ lajɛlen welelen don kapitɛni fɛ k'u kana u ka jɛrɛ kɛ jɛrɛ min sa u y'a yira k'a fɔ ko ni maa ma y'o kɛnɛ kan a bɛ yira sa k'a fɔ k'e kɔni i ni jugu olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo welewelemada in kɔni kɛkun ye sa yaasa sɔrɔdasi fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ ko kunna nin waati in na Burkinakaw fɛ yen u kana yaasa baara taabolo kura olu bɛ se ka ɲɛfɔ u ɲɛna cogo min na bataki bɔra u yɛrɛ ka kibaruya disoba la n'o o y'u ka ORTM min ye ale bɔlɔlɔ sanfɛla la bataki in bɛ Ibrahim kapitɛni Ibrahim Traoré ale tɛgɛnɔ bilalen don a la ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ka dagaw kɔnɔna ma Keba nin bɛ dan sigi an ka wulada in na kibaruya la min ye Jaba ye an b'ale fo ka Sori Kɛmɛso fo Bayiba Kawo fo min ye Siriman Bacili ye Colonel Siri Lamine Traoré Ezo kɔnɔna na bamanan k'an ka foli bɛ s'a ma Colonel Assa Bajalo min ye Bako ye Suguba kɔnɔna na Alhaji Keita Amadou Gassama min ye Badabada Mungoro ye Rafael ka taa se Abdurahmane Jakite ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo i yɛrɛ k'i fo n'Ala sɔnna ma sini sɔgɔma an na ɲɔgɔn sɔrɔ a kibaruya kurakuraw k'olu da maaw tulo kan Ala ka dugu ɲuman kɛ an ka jamana halisa Ala k'a kisi Ala k'a tanga. Dugutigi ni wari dafara a ye paase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu